balma ko mɔgɔ bɛ ka ɲininkali kɛ i bɛ teri sɔrɔ lenali kan cogo min na ne bɛna bilasirali kɛ aw ye an bɛna nin fɛnnin kɛ ka yira aw la nka a k'a dɔn an bɛ ka baara kɛ walasa ka se ka a fɛsɛfɛsɛ ka ɲa video bɛ sira la ni aw bɛ fɛ ka mɔgɔ lasɔrɔ lenali kan n'a y'a sɔrɔ publication yɔrɔ de don a bɛ na sanfɛ yɔrɔ min lakorilen filɛ bilenman na ni flèche ɲɛsinnen b'a kan a b'o digi walasa ka a tigi suit a bɛ se ka taa commentaire fana na walasa ka mɔgɔw suit walasa k'o kɛ a bɛ na commentaire bouton filɛ yan nɔ a b'o digi n'a bɛ fɛ ka mɔgɔ min suit commentaire la bouton min filɛ nin ni bilenman ma da la a bɛ n'o digi walima n'a y'a sɔrɔ message yɔrɔ de don ni mɔgɔ ye message ci aw ma aw tɛ mɔgɔ min dɔn n'a bɛ fɛ ka a tigi suit a bɛ na ni bouton min filɛ yan nɔ a bɛ na ka na o digi n'a sɔrɔla ko aw ka contact yɔrɔ de don a bɛ na ka na ni bouton min filɛ yan nɔ a bɛ na ka na o digi donc ni a y'o kɛ ni a tigi ye fɛn o fɛn kɛ a b'o ye i kɛlen kɔ ka a tigi suit n'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka kuma a fɛ message de la n'a sɔrɔ publication yɔrɔ de don aw bɛ na ka na ni bouton min filɛ yan nɔ a bɛ na ka na o digi walima n'a sɔrɔla ko commentaire yɔrɔ de don bouton min filɛ yan nɔ ni to min saba b'a kan a bɛ na ka na o digi n'a sɔrɔla ko message yɔrɔ de don ni bouton min filɛ nin yan nɔ ni bilenman b'a kan a bɛ na ka na o digi walima n'a sɔrɔla ko aw ka contact yɔrɔ de don ni bouton min fana filɛ yan nɔ a bɛ na ka na o digi o tɛmɛnen kɔfɛ n'a bɛ fɛ ka lenali ci mɔgɔw ma u ka se k'a sigi kun aw bɛ na ka na a numan fɛ sanfɛla la bouton min bɛ yen nɔ an b'a fɔ o ma ko hamburger bouton a bɛ na ka n'o digi walasa ka lenali menu ba yɛrɛ bɔ ni aw ye menu ba bɔ thème min filɛ fɔ dugumala la n'a sɛbɛnnen b'a kɛrɛfɛ ko invitez vos amis a b'o digi walasa ka se ka lenali ci aw limanaw ma o ye a kɛcogo dɔ ye kɛcogo dɔ fana ye min ye aw bɛ se ka na aw ka contact yɔrɔ la a bɛ na ka na jigin aw ka duguma contact la minnu tɛ lenali kan a bɛ na ka na n'a bɛ fɛ ka ci mɔgɔ min ma a bɛ na ka n'o tɔgɔ kɛrɛfɛ ni bouton min bɛ yen nɔ a b'o digi walasa ka se ka lenali ci o tigi ma nin tun ye ka bilasirali fitinin kɛ aw ye nka a video yɛrɛ bɛ sira la ka na an bɛ ka baara k'a kan k'a fɛsɛfɛsɛ ka ɲa